Sedan longtemps buna gunkan farafina gunkan Coupe d'Afrique des Nations kan Maroc bafla ngoni duru éliminatoire au téléphone ni téléphone ko kunkan Mali ni Mozambique kanyo dambe bo kada kan Mali sedan longtemps on be welela che korobalon koni o kana uni rota anyo dana kunafonia doyemi soro Mali sedan longtemps fédération nyoya so yoro a sedan longtemps nyo dambe temps septembre kalona tat le woro samba bafla ngoni nanina Bamako, stade du 26 mars là. Au Kenya, Mali be Mozambique bismillah. Les demandeurs au Kofé, Mali be bismillah. Eswatini fait. Oye kan Maroc bafle ngon duru éliminatoire le flana ye. Okoroba ira ko Mali jalatigi Hamari Traoré kan nyangi wulila kaboyi. Hamari Traoré tunyangina haklina jigina. C'est dans la fédération nyama so fait. Juin kalo terminé le monde wolon fla sans bafle ngon nanina. Ko ya ira ko Mali c'est dans la tabolo mani. ODC fait Hamari Tonyo Chama Tuyaira, Koni Hamarika Nyangima Wili Kaboyi, Olu Fanatena Uni Rota, Malika Nyongdana Taula, Amesega Fo, Bibina, Frugumi Tume, Mali Serantolantan Fédération Nyamaya Soni, Serantolantan Union Onche, Obana, Kafarao Kan, Kunafonia, Nasraware Fe, Nka Halisa Serantolantan Kokunkan, Mali Forobaton, Tchèque Robalunta, Nanko équipe nationale. O degli karamoko nanko sélectionneur national o moko kura tali komi tun fora Sedan fédération nyamaya so fait soni degli karamoko bina don fédération ka sebna utikalo entle wolon flat temene samba fay mi nanina atunya ira ko degli karamoko kura bina ta haklina jigina Chebobi sabani kele ni sera Sedan fédération jabalala nu ka sebe unye o chebobi sabani kele na woro sugandira o chebo woro la sabatale no folo o sabade la degli karamoko bina ta VOA Bamara Togola Bamako Siaka Traoré Kala Selido